a mana kɛ ka bɛn fɛn fɛn ma sira tilennen ka don fasojama kɔrɔ o bena to a nɔ la. Nin kɛra Senegal jamana ɲɛmɔgɔw ka kumalatɛmɛla Abdul Karim Fofana ale ka laseli ye. An tɛna mɔgɔ si to yen, mɔgɔ si ka dan kari jamana ka forobako a n'a ka basigi la ka fara Senegal jamanadenw ka basigi kan. A ye min fara kan. Kiiritigɛ min kɛra Senegal fanga sɛnɛmatɔn ɲɛmɔgɔ Ousmane Sonko kun ka tarata don n'a ma y'a kɛnɛ kan. Kunu araba o ye Ousmane Sonko sɔrɔ Ziguinchor o woroduguyanfan fɛ. A ye wele bila o sen fɛ k'a fɔ k'a bena wuli k'i kunda Senegal jamana faba kan n'o ye Dakar ye. A y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko n'a bena kilomɛtiri 500 ɲɔgɔn ta ko wele bilalen don bɛɛ lajɛlen ma ka bɔ k'a bilasira fɔɔ ka taa se a seyɔrɔ la. A yɛrɛ ye min wele ko Caravane de la Liberté. Ko n'o wulikajɔ kun dɔ bɛ bɛn u ka kɛlɛw kuncɛli ma ka ɲɛsin u ka jamanatigi Macky Sall ma. Nin taama in bena kɛ k'an kunda Dakar kan o tɛna kɛ baasi ye n'u sɔnna ka sariyaw labato k'a taabolow latilen i n'a fɔ Senegal jamana ɲɛmɔgɔw ka kumalatɛmɛla Monsieur Fofana a ye min lase ko gafe si ma bila ka taa di jamana fanga ma min b'a yira k'a fɔ ko nisɔgoya taamakɛlaw ka kan ka bɔ Senegal jamana fanga bɔra min kalama. Nin kɛra Senegal jamana ka kumalatɛmɛla u ka laseli ye kunu alamisa wula fɛ.